ye jumala bi janvier kalo tile 10 an balimaw ani ɲaguma mɛlɛk cido kibaru kɛnɛ kan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 9 mɔgɔ 20 jogina bingani wale dɔ la Tesalit a yirala k'a fɔ mɔgɔ banani ninnu na ko mɔgɔ 18 o ye casque bleu ye n'o ye ONU mɔgɔw ka kɛlɛkɛlaw ye ko wa fila tɔ olu ye duguladen yɛrɛ kɔni ye ni wale yɛrɛ kɔni kɛra Tesalit sorasiw ka dagayɔrɔ dɔ de la ko ni dagayɔrɔ in la sa malien sorasiw bɛ yen nɔ casque bleu o ni Barkan mɔgɔ n'o ye Faransi ka kɛlɛkɛdenw ye an bɛ wagati min na i ko bi fintigi tɔ minnu kɔni bɛ nin dagayɔrɔ in kɔnɔna la k'olu kɛlen don k'u yɛrɛ dogo bunkɛri kɔnɔna la n'o ye dugu jukɔrɔsow ye kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la an bɛ to jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔ a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 5 Barkan mɔgɔw olu ye dankari kɛ u ka kɛlɛkɛden 10 na kabini décembre kalo tile 20 fo ka na se bi ma a yirala k'a fɔ Barkan mɔgɔw wulilen don k'u jɔ jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli la kosɛbɛ sabula u bɛ ka taa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni sɛgɛrɛ fu dagayɔrɔw de la o kama a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 4 ka dugu jɛ janvier kalo tile 5 la serma lamini kɔnɔna la k'u ye jatigɛ wale tabaga dɔw ka dagayɔrɔ ci yen nɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka yɔrɔ cili ko kɛra sababu ye ka dankari kɛ u ka kɛlɛkɛden 10 na ko wa fɛn min ye minɛnw ye marifaw ani fɛn wɛrɛ caman olu fana kɔni sera ka minɛ ni wale in na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi Barkan mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'olu jijalen don halisa ko wa k'olu tɛna dabila f'u ka se ka jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni si latunu an ka finitigiw dɛmɛli kama narakaw ye tagamaba kɛ janvier kalo tile 8 kunnafoni minnu sera mɔgɔw ko la o y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 8 n'o bɛnna arabadon ma narakaw bɔra ka tagamaba kɛ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɔra ka nin tagama in kɛ sa ka ca ni mɔgɔ 100 ni kɔ ye ko wa cɛkɔrɔbaw b'u la musokɔrɔbaw b'a la musomisɛnninw ani kamelenninw yɛrɛ fana kun b'a la ni mɔgɔ kofɔli ninnu ka nin tagama in kɔnɔna la sa k'u tun bɛ ka an ka finitigiw de fasada wa u bɛ ka kule n'u ye ko k'a yira u la k'a fɔ maliyɛnw b'u kɔ hali bi ko wa fɛn min an ka faamaw ye u ka jateminɛ kɛ ka se ka marifaw ani fɛn wɛrɛw kɔni bila u ka bolo kan walasa k'u dɛmɛ u ka nin kɛlɛ in na o kɔnɔna la nara ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu ye duguladen ninnu ka kuma mɛn ko wa u bɛna lase mɔgɔw ma a kan ka se minnu ma kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa yan foli la a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 5 kɔnɔna la kamalenin dɔ bɔnɛna nin na yen nɔ kunnafoni minnu sera ma o ko la o y'a yira k'a fɔ karidon janvier kalo tile 5 yan foli la mɔgɔw bɔra kamalenin dɔ de kɔni jeninen kan ye a yirala k'a fɔ ni kamalenin yɛrɛ kɔni tun ye lycéenne ye ko karidon su 23h wagati a terikɛ 2 de kɔni taara a nɔfɛ k'u ka taga exercice kɛyɔrɔ la u bɔlen ka t'u ka taga la ni kasara in sɔrɔla ka bin cɛnin kan an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ minnu ye nin wale in kɛ kamalenin na olu ma se k'a dɔn fɔlɔ u y'a kɛ kun kelen min na o fana ma dɔn nka a yirala k'a fɔ finitigiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka se k'a dɔn a jenina kun min na o ni mɔgɔ minnu y'a kɛ k'u minɛ k'u lase fanga ma an bɛ bi kunnafoni kuncɛ ni kibaruya goma ye a yirala k'a fɔ minisiri min sigilen don kalanko ɲɛnabɔli kama n'ale tɔgɔ ko Temore Tsolenta n'a bɛ fɔ a ma ko ministre de l'éducation ale kɔni tayara bi jumadon sɔgɔmada fɛ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala k'a hinɛ la k'a dayɔrɔ sumaya an balimaw aw tulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛɲɛ ni bi ye janvier kalo tile 10 o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma